بسم الله. سورة النحل. نعم مكية. نعم سورة النحل أنا نسي سورة النحل كتفسير لما سورة النحل عليه قرآن سورة النحل قرآن سورة تاني ورنا دي بيولو فلانا دو جيجنينا an kɛmɛ ani mugan ani segin kɛlɛma ba kelen kɛmɛ segin ani bi naani ani duuru harafu ba wolonfila ani kɛmɛ wɔɔrɔ ani bi naani ani fila a jiginyɔrɔ o ye makan de ye naam. Bismillahirrahmanirrahim. Ata amrullahi. Tuma min ni filankafo kɔrɔtɔla sababu muna aba sumiyati bidhalika lizikri qissati Nahl obude ako suratu Nahl ya wili ko suratu Nahl bari dide nga kiwera bina fo sura ngono dide alastabil ibratullah. naam وتسمى أيضا سورة النعم لكثرة تعديد النعم. ako ya wili bari ka sabu ke ala ye nema caman de fo sura ngono na والمقصود من ذكر هذه السورة ako laɲini ni nin sura njigini ye دلالة على اتصافه. naam دلالة على اتصافه تعالى o ye de k'a fɔ ko aba ala bɛ magankuto ala min ka seko talen dɔn بكل كمال ni dafali bɛɛ lajɛlen ye وتنزيهه عن كل ani النقص. ka ala seniya ka bɔ nagasili bɛɛ lajɛlen ma وأدل ما فيها على هذا المعنى. naam وأدل ما فيها على هذا المعنى. naam أمر نهلة وسعنها. a ko naam hakada a ko wa وأدل ما فيها على هذا المعنى. dallu ma fiya ala hada almana a ko fɛn bɛɛ la kanane fɛn bɛɛ la kanale dallu jɛlen min n'o b'a la ka nin mana in kan min bɛ kana nin mana in kan أمر نهلة an na أمر نهلة وسعنها. o de ye amuru nahalati diden ka koɲɛ diden ka koɲɛ في دقة فهمها. ani diden ka kekun cogo min faamuya min b'a la ani a ka kekun cogo min اتخاذها البيت. ani a bɛ so mina cogo min واختلاف الألوان ما يخرج منها. ani fɛn nɔnɛw fɔli ɲɔgɔn kɔ ni o bɛ bɔ kabini diden na وجعله شفاء. naam a ko fura nana kabini a la مع أكلها من كل الثمرات ka fara a ka dumuni kan kabini jiridenw bɛɛ lajɛlen na نافعة وضارة. naam نافعة ni o jiriden in n'o ye maa nafalan ye وضارة. ani min bɛ maa tɔɔrɔ الهولة والمرة. naam hakada الهلوة a ko min bɛ mɔgɔ nafa ni min bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ min ka di ani min kunnayalen dɔn jiriden min ka di ani min kunnayalen dɔn وغير ذلك. naam a n'o tana bisimilayi أتى أمر الله. ala ka kow nana de فلا تستعجلوا. a kana kurudakoro سبحانه sɛnɛya bɛ ala ye وتعالى ala ka se kurutalen do عما ka bɔ fɛn ma يشركون. n'u bɛ ala filankafɔyaw la ينزل الملائكة ala bɛ malikaw jigin بالروح naam ala bɛ malikaw jigin بالروح ni ruh ni ni ye من أمره. ruh ma mana ruh huna bi ruh bil wahi ruh ye wahayu de ye nin yɔrɔ la naam على من malikaw bɛ jigin mɔgɔ de kan يشاء n'o ye ala ja من عباده kabini ala ka jɔnw na أن an ko de أنذروا a ye mɔgɔw bagabagale أنه k'a fɔ ko n ye لا إله ko i tɛ batu tiɲɛ kan إلا أنا ko
ni ala kelen bɛ de فاتقوني a ye siran ni ye خلق السماوات ala ye sankolo da والأرض an dugumakolo بالحق ni tiɲɛ تعالى ala ka se kɔrɔtalen don عما ka bɔ fɛn ma يشركون u bɛ ala filankafɛyaw la خلق الإنسان naam ala ya khalaqa al-insana a ye adamaden da من نطفة kabini mani la فإذا هو i taara sɔrɔ adamaden خصيم kɛlɛkɛla don مبين a ka kɛlɛ bangalen don والأنعام ala ye sokɔnɔbagaw da خلقها a y'olu da لكم aw ye فيها دفء nɛnɛ ɲininan b'u la o siw la ومنافع ani nafa caman b'u la منها تأكلون aw bɛ dumuni kɛ kabini ala fana ولكم جمال tiɲɛ bɛ aw ye فيها ala حين tuma min تريحون n'aw bɛ lafiya وحين turihuna n'a bɛ wula وحين ani tuma min تسرعون n'a bɛ baganw gɛn sɔgɔmada fɛ i k'a dɔn bagantigi bagan falen wulafɛla la k'a jɔ ka baganw dontɔ lajɛ o ka d'a ye dɛ sɔgɔmada fɛ fana baganw bɔtɔ la ka jɔ k'u lajɛ o ka d'a ye dɛ وتحمل أثقالكم bagan ninnu ba aw ka doni girinw doni إلى بلد ka sɔrɔ dugu ma لم تكونوا ni aw ma kɛ o dugu بالغين in sebagaw ye إلا بشق ko ni الأنفس ka sɛgɛn de إن ربكم aw ma رؤوف wallahi hinɛ b'a do رحيم hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen b'a do والخيل ala ye so da والبغال ani falibaw والحمير ani faliw لتركبوا yalasa ana yele u kan letari kabu ha yalasa ana yela kan وزينة ana ka kɛ masiri ye يخلق ما a bɛ fɛn da n'a t'o dɔn وقصد السبيل yala kiri jumɛn de bɛ ninnu na o sogo ti dun fɔlɔ minnu fɔra olu sogo bɛ dun sokɔnɔbaganw mɛ min ye awa nin dɔ ninnu ye olu sogo ti dun o de a kiri bakuruma fɔlen ye naam وقصد السبيل sira kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ على الله ala de kan ومنها جائر nka jɛngɛlen bɛ sira la ولو شاء n'a kun ye ala ja لهداكم ala kun bɛ aw gana أجمعين aw bɛ هو الذي ala de ye masa ye أنزل ماء n'a ye ji jigin من السماء k'a bɔ sanfɛ لكم aw ye منه lakum sharabun mini ji bɛ aw ye kabini ji in na منه شجر jiri bɛ wuli a la tusimuna aw b'a ka baganw gɛn o la ينبت a زرعا bɛ sɛnɛkɛfɛn falen aw ye n'a ye وزيتون ani zeytuna والنخيل ani tamaro ani inabiw ومن كل ani حمرات kabini jiriden bɛɛ lajɛlen na لآية dalu bɛ o fɔlen in na maaw ye minnu bɛ taa se ala ka baara la وسخر الليل ala ye su kɔlɔn aw ye والنهار ani tile والشمس ani tileden والقمر ani kalo والنجوم ani dolo ala kan ni ma n'olu bɛɛ lajɛlen ye kɔlɔnfɛnw ye بأمره ni ala ka yamaruya ye الآيات dalu caman bɛ o fɔlen in na maaw ye minnu bɛ hakili وما زرع ala ye fɛn da لكم ala ye fɛn kɔlɔn لا zara زرع ni ala y'o da لكم aw ye في الأرض dugukolo la مختلفا ala ألوانه kan ni n'o o nɔni o fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ إن الآيات bilenman ni nɛrɛ binkɛnɛ ni aw tana ina dalu caman bɛ fi dalika o la لقوم maaw ye maa minnu bɛ taa si وهو الذي ala de ye masa ye سخر n'a ye البحر baji kɔlɔ لتأكلوا yalasa ana dumuni kɛ kabini baji in na طعما sogo la n'o ye sogo kɛnɛ o ye jɛgɛ وتستخرجوا a ka labɔli ɲini منه kabini a la حلية masiri la a bɛ masiri in dɔn وترى الفلك e yɛrɛ bɛ jikangulu ɲɛ مواخر cilikɛlaw ye فيه ala ولتبتغوا yalasa a bɛna ɲinini kɛ kabini ala ka fisanw tɛ ala ولعلكم ana dɔ la aw تشكرون ana barika da ala ye والقى رواسي ala ye kolo sabatilen kɛru في الأرض dugumakolo la تميد a kana taa lamaga بكم n'aw ye وأنهارا ka dugukolo sabati ka kolo giriya a ka lamaga kɔnɔna na mana kana dɔn kɔ a ka sabati
nam وأنهارا ani kofulon وسبلا ani sirategew لعلكم a dɔw la aw ana kanda ka taa ka laɲiniw ma علامات ala ye tamansiw kɛ siraden kan komi n'o fɔ plakiw n ko alamatin de ma ko plakiw nam وهم olu u يهتدون bɛ kana بالنجم ni dolo ye أفمن ya ala mɔgɔ min يخلق n'o masa min n'o bɛ danfɛnw da كمن o bɛ komi n'a masa wa danfɛn wa لا يخلق n'o tɛ se ka foyi da فلا تذكرون yala tɛ wajuli mina wa إن تعدوا نعمة n'a ye ala ka nɛɛma jate لا a تحصوها t'a dan do de إن الله ala غفور walahi yafa b'a do رحيم hinɛ b'a do والله alahu ta'ala يعلم ما ale de bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen dɔn n'a b'o dogo ani fɛn bɛɛ lajɛlen تعلنون n'a b'o banga والذين maa minnu يدعون wala danfɛn minnu n'a bɛ k'olu wele دون n'a ma الله kɛ n'ala ye bolo ye لا يخلقون olu شيئا tɛ foyi da u yɛrɛw da de أموات ne ko n ko u b'u bolo lasɔn de n'an su dɔ غير أحياء ɲɛnamaw tana do وما يشعرون olu t'a dɔn أيانا wagati a jana ya wagati min n'u bɛ u kɔnɔ إلهكم aw daba ma إله e ma de ma kelen pe o sinanta la jaati la wala makankutu la والذين maa minnu لا يؤمنون n'olu tɛ limanaya ni laara ye قلوبهم olu dusukun منكرة o ye kɔnbaari وهم olu مستكبرون kumana yɛrɛbonyabaaw do لا nam جرم la jarama tiɲɛ أن الله k'a fɔ ala يعلم ala bɛ ما fɛn dɔn يسرون n'u b'o dogo ani fɛn min n'u b'o banga إنه i k'a dɔn ko ɲɛ لا يحب المستكبرين yɛrɛbonyabaaw tɛ niyɔrɔ sɔrɔ la ala tɛ yɛrɛbonyabaaw fɛ de وإذا قيل maa min n'u kɔ لهم o ma ماذا yala mun fɛn dɔn أنزل ربكم n'an ma y'o jigin o قالوا b'a fɔ أساطير الأولين maa fɔlɔ nka ziiridakanw dɔn يحملوا أوزارهم yalasa aw n'u ka donigirinw dɔnni كاملة a dafalen يوم القيامة kiyama jo don na ومن أوزار a n'u na dɔnni kɛ kabini maaw fana ka donigirinw na u bi ka minnu lafili علم n'a ma kɛ n dɔnni ye على tiɲɛ don ساما fɛn tiɲɛna يزرون n'u b'o doni وقد مكر الذين a b'a di maa ye dabali dilan من قبلهم minnu kɔn'u ye وعطى الله ala nana u بنيانهم ka joli fɛn ma من القواعد ka bɔ a sebasemanw fɛ فخر السقف bili binna عليهم u ka namuru ziri sɔngɔso jan jɔ ko ka surunya sankolo la ko a bɛ taa tile kɛlɛ wala tile daba ma n'an ala ye halaki فخر السقف bili binna u kan من فوقهم ka bɔ a sanfɛ وأتاهم العذاب lansaba nan'u ma kabini yɔrɔ o yɔrɔ n'o t'a dɔn يوم ثم a ka segin kiyama jo don na ala b'u malo ala b'a fɔ أين شركائي yala ne jɛɲɔgɔn bɛ min jɛɲɔgɔn minnu n'aw kɛra n'a bɛ n fɔngɔ ɲɔgɔnya o la قال الذين maaw ko أوتوا العلم i ye dɔnni di maa minnu ma إن الخزي i k'a dɔn ko malo bi don in na سوء ni lahala jugu على bɛ الكافرين kafiru de kan الذين kafiri minnu توفاهم ni الملائكة malikaw b'olu n'u minɛ ظالمي أنفسهم alakaw ni u yɛrɛ kunto ni bagayu ye وقوا u السلام ye sulhu di ka musala fɔ ما كنا u satɔla ko anw ma kɛ نعمل n'an bɛ baara kɛ من سوء filankafoya baara jugu si la بلى a tiɲɛ don إن الله alahu ta'ala عليم dɔnnikɛla dɔ ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye n'aw kɛra n'a b'o baara فادخلوا أبواب a ye don جهنم jahanama daw fɛ خالدين duumibaga de ye aw ye jahanama in kɔnɔna na لبئس مثوى المتكبرين yɛrɛbonyabaw ka sigiyɔrɔ tiɲɛna de وقيل u ko للذين maaw ma اتقوا n'o yɛrɛ tanga filankafoya ma ماذا mun fɛn dɔn n'a ma y'u jigin قالوا u ko a ye hɛrɛ de kɛ nam للذين a maaw ye حسنوا maa minnu ye ɲumanya kɛ بهذه hasanatun حسن i k'a dɔn ɲɛnamaya senuman bɛ lilladina maaw ye hasanu n'o ye ɲumanya kɛ fi hadi duniya nin diɲɛ kɔnɔ حسنة awɔ
ya san tun folo de wala daru l'akhirati wallahi laharadu o kafsa ni jiye wala ni'ma darul muttaqin ala yasran jonga dunya na goye jannatu adnin sigili ga arjana sodo yadkhulunaha bi duala tajri lanhar ko folo bi boli ajugo lala lahumma fembuye agonnana no kaduye kadhalika chugwendela yadillahu lil muttaqin ala bi ala yasran jon sara الذين ما منهم توفاهم الملائكة الملكة وبول نيومنا على كانوا نوسنا ليدو يقولون وبافو سلام كسبه أوغان ادخلوا الجنة أيدو أرجننا بما نفن سابوي ناو كيرا نابو بارا هل ينظرون وتفوي كنا إلا أن تأتيهم الملائكة وملكة ودكنا أما أو يأتي أمر ربك ولا إما كان يمريكا نوما كذلك joendela على الذين mawe barage minun gona unye ما ظلمهم الله ala mundu yonde ولكن nga كانوا ulu kera يظلمون obendoninge yere gundela أصابهم سيئات fem ما masiba yusoro nuyo bara عاقب ما fem bala ujigina nuye nu kera obiyele bonna noye وقال الذين mawgo أشركوا ma minun filanga fera لو شاء الله na kun alaja ما عبدنا an kunti batulige na magen alaye foila an ولا آباؤنا wala an fawu ولا an حرمنا kunti na haramelige na magen alaye foila كذلك o cogoyen de la mawe barage min gona unye قال على رسول foyi te kiraw ka foila nam على الرسل foyi te kiraw kan إلا لبلاء foila seli no bangale do وقد بعثنا رسلا wallahi ba de an ye cili kɛ في كل mandon bɛɛ lajɛlen na رسولا kirala an gode اعبدوا a الله y'ala kelen batu واجتنبوا a الطاغوت ka yɔrɔ ma diɲɛ shetaniw ma فمنهم من maa bi wuli u la هدى الله ala ye u minnu gana ومنهم من maa bi wuli u la ni filibantiya kuma wajibiyara o tigilamɔgɔw kan فسيروا aw ka taama magangaw في الأرض dugukolo la فانظروا a ka filɛli kɛ cogoya min كان عاقبة ni المكذبين nkalontigiyabaw laban kɛraw ye إن تحرص ni e hamina على u هداهم ka kana kan فإن الله i k'a dɔn ala لا يهدى من ala tɛ mɔgɔ kanda يضل n'a b'o lafili وما من ناس dɛmɛbagaw tɛ ala ka maa lafililenw ye وأقسموا kafiriw kalila بالله ni ala ye جعل u ka أيمانهم kalili sɛbɛn yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na لا يبعث الله ko ala tɛ maa kunu يموت maa min bi sa بلى tiɲɛ dere وعدا layidu la عليه ala kan ka wajibiya yɛrɛ kan ولكن أكثر nka الناس sa maaw sɔn caman لا يعلمون u t'a dɔn ليبين yalasa yana bangali kɛ لهم u ye fɛn na يختلفون n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ o ɲɔgɔn ya o la وليعلم ani الذين maaw n'a dɔn minnu gafiyara ko olu kɛra كاذبين nkalontigɛlaw ye إنما قولنا i k'a dɔn an ka kuma fɛn dɔ ma n'an y'o laɲini أن نقول an k'a fɔ o ma i kɛ فيكون a bɛ kɛ والذين maa minnu n'olu y'u sigiyɔrɔw bila ala la من بعد ما fɛn tɛmɛnen ko ظلموا n'u y'u tɔɲɔ an نبوئنهم bɛ n'olu jigin في الدنيا diɲɛ kɔnɔ حسنة du ɲuman na والأجر الآخرة lahara ka baraji o de ka bon n'o ye لو كانوا n'u kun kɛra n'u b'a dɔn الذين maa minnu صبروا ne olu sabalila وتوكلون u b'o jigi sɛmɛ على ربهم o ma kan وما أرسلنا an ma cili kɛ من قبلك ka ko e nali ɲɛ إلا foyi cɛw de يوحى an bɛ waayi de إليهم ka sɔrɔ o ma فاسألوا أهل a ye الذكر dɔnni dunkew ɲininka n'aw kɛra n'a t'a dɔn bisimilahi بالبينات ni dalu bangalenw ye والزبر ani gabew وأنزلنا الذكر an ye kuranɛ jigin إليك ka na e ma yalasa ye ne bangali kɛ للناس mɔgɔw ye ما fɛn na نزل n'u y'o jigin إليهم ka sɔrɔ o ma ولعلهم ani yalasa mɔgɔw يتفكرون u n'a tagasi أفمن الذين
yala mau bas gira dewa ka hakillati mau hakillati gira dewa akaru sayati min yadda bali jugu dla rasulullah wallarda alaga du golo choron bihum nuye ayati yawmul azab wala ladhaba kana umma min haysu kamil yorola la yasuruna nuti annalidon wa yaquzakum wala kaumina fi taghallubihim uga yelema illa fama hum umage bimuazizina ala kenyen bawi ala wala yanqata ngumina kudu katama tagal sagina katama wala kasuru uti adon uti ala kende nam wala kumina ala taqaw nagasili kan don doni inna rabbakum awma la raufun hine badu hine gerengeren badu awalam yaraw takhawuf Umar bin Khattabi awalam ay jo min barika akoy al awbe munde fo takhawufina ma chaman dade nga chokoroba do be no oy Huzayli qabla moy ako anga kande do at-takhawufu at-tanaqqus Umar ko yala obe arabu ka dongilu lawa ako anga dongil dala no ya Abubakari aleko abika ganya me mangutu takhawafa ralu minha tamikan qaridan kama takhawafa udan nabiyati safanu nam Umar ko alaikum bi diwanikum ako takhawafa ralu kirige nagasilike minha kamin yawmina tamikan jungola qaradan no korta ledo kama kome na fachomi takawafa safanu ni deseli gela na gasilike uda nabiati ndomono jirla nam wallahu yaraw yala walube mimbela uluma frelike wa illa ma katoro femma khalaqa Allah ni ala uda min sayyi kamini fengo fela wa yawzilahu ajawbi yelema sumon bi yelema anil yamin kabo kini yanfama was-samai ani no yanfama jalan sujudi bimbawi alai hum ala ulu do ya baudu lillahi yasjudu fembe bi sujudi bi alai fembe be sangolola ani fen no bi du magolola dabatin kamini dam fembe la jelenna wal malaikatu malika bi sujudi wa hum ala ulu la yastakbiruna tu yere kunje bunya yakhafuna rabbahum misra ummai min fawqihim ma minga fanga busambe wa yaf'aluna ma be fembara yumarun no bunya maru Allahu akbar وقال الله alako لا تتخذوا إلهين akana mafla sumina اثنين no iflay إنما هو batufin إله batufendo واحد no kelenye وإياي ne kelembew فارهبوني ay sranye وله ما fembe be alay في السماوات fembe be sangolola والأرض ani fembe be dugmagolola وله الدين batu bale de واسبا adumale akelenye أو تتقون yala aw be sirande wa غير الله ala tananye وما من نعمة me femi no kera o ma femi بكم no bina wiye من نعمة kamini nemala ومن الله bela jelen bora ala de yoro ثم kasagin إذا مسكم الضر ni toro yaw maga فإليه تجأرون abidama gasinga dala de ma ثم kasagin إذا كسب ni ala الضر e toro ingorda عنكم kabawma إذا فريق ibita soro jamakulu منكم kamini awula يشركون olu be filanga fuya بربهم numai ليكفروا yala sawna kafriya بما ni fenye آتيناهم na nyoduma وتمتعوا aidam فسوف soni تعلمون abina don يجعلون نصيبا abe niyoroge لما fenye لا
يعلمون n'u t'o dɔn مما kabini fɛn na رزقناهم n'an y'u garisigɛw la والله n galla ni ala ye o لتسألن bɛ aw ɲininka ka bɔ fɛn ma كنتم n'aw kɛra n'a bɔ nkalon tigɛ ويجعلون u البنات bɛ denmusow kɛ لله ala ye سبحانه saniya bɛ ala ye وله ما fɛn b'olu ye n'u b'o fɛ وإذا بشر أحدهم ni o dɔ la gɛlɛn kibaruya بالأنثى ni musoman ye ظل o وجهه ɲɛda bɛ laban a fiɲalen وهو k'a sɔrɔ ale a falen bɛ dimi na a يتوارى b'i dogo من القوم maaw ɲɛ من سوء ما kabini fɛn juguman ye بشر n'u y'a kibaruya n'o ye يمسكه yala a b'a sɔmi na wa هون dɔgɔyama kan أو يدسه wala a bɛ sin k'a dɔn في التراب bugurila على tiɲɛ don ساء fɛn ما tiɲɛna n'u b'o kiri مثل السوء mankutujugu bɛ للذين maaw ye لا يؤمنون minnu tɛ limaniya بالآخرة ni lahara ye ولله المثل dalen bɛ ala ye n'o ko dalen don وهو ala ale de ye se masa ye الحكيم ale de ka kiri bɛnnen dɔ ولا يواخذ الله ni ala الناس kun bɛ mɔgɔw min na n'u ka doni sababu ye ما ترك ala kun ti toli kɛ عليها dugukolo in kan دابة danfɛn si la ولكن nka يؤخرهم a b'u yakaru de إلى ka أجل taa sanga ma n'o tɔgɔfɔlen don فإذا جاء n'u أجلهم ka sanga nana لا u ti يستأخرون yakaru ساعة hali wagatinin jinini u tɛ bila ɲɛ fana ويجعلون u ما bɛ fɛn kɛ لله ala ye يكرهون n'u b'o kɔn وتصف ألسنتهم الكذب nenkun bɛ mankutali kɛ nkalon na u bɛ nkalon fɔ أن لهم k'a fɔ arijɛnɛ bɛ olu bolo ala yɔrɔ tiɲɛ dere la jarama tiɲɛ dere أن لهم k'a fɔ نار tasuma de b'u bolo وأنهم ani k'a fɔ olu tobagaw do yen nɔ تالله nka lanara ye قد أرسلنا a b'a ta ye cili kɛ إلى kana أمم manto ma من قبلك minnu kɔnna e ɲɛ وزين الشيطان seyitaane ye masirili kɛ u ye u أعمالهم ka baaraw la فهو seyitaani وليهم ale de y'u besiliba ye اليوم bi don in na ولهم عذاب lanzaba b'u ye أليم min tɔɔrɔ ka bɔn وما أنزلنا الكتاب an ma kitaabu jigin عليك imamu lamini kan إلا لتبين o yalasa i ka bangani kɛ لهم maaw ye الذي fɛn bɛɛ lajɛlen na اختلفوا n'u ye ɲɔgɔn fɛ o ɲɔgɔn ya فيه o la وهدى ani kana ورحمة ani hinɛ لقوم maaw ye يؤمنون maa minnu bɛ limanaya والله ala أنزل ماء ala ye ji jigin من ka السماء bɔ sanfɛ الأرض a ye dugukolo ɲɛnamaya ni o ji in ye بعد موتها dugukolo in jalen kɔn لآية i k'a dɔn dalu bɛ ذلك o la لقوم maaw ye يسمعون maa minnu bɛ mɛnni kɛ وإن لعبرة i k'a dɔn tasili bɛ لكم aw ye sokɔnɔbaganw na نسقيكم an bɛ aw lami kabini fɛn na بطونه min bɛ a kɔnɔbaraw la بين فرس min b'a ye ni fariden furu kɔnɔ ɲama cɛ وضم ani joli cɛ لبنا an bɛ nɔnɔ sama ka bɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ خالصا n'o ye halasilen don ɲama t'a la joli ka bilenya t'a la سائغا a kilori jɛlen don pasi a kɔnɔni ka nɔgɔn fana للصاربين min b'aw ye a ti bala i kan na من ثمرات النخيل wa min thamarati nakhili ala ye dali kɛ kabini damara jiridenw fana na والأعناب ani inabiw fana la تتخذون aw bɛ minɛli kɛ منه kabini tamaro ni erzein na سكرا dulo la min bɛ mɔgɔ su ورزقا ani garisɛgɛ la n'o ka ɲi komi tamaro ani zabibi a b'olu feere نطلاية i k'a dɔn dalu bɛ o fɔlen na قوم maaw ye يعقلون minnu bɛ hakili وهو ربك e ma ye ladɔnniyali kɛ إلى النخل ka sɔrɔ diden ma an ko de اتخذ بيوتا e ka so somina من الجبال kabini kuluw la ومن الشجر ani kabini jiriw la مما ani kabini fɛn na يعرشون ni maaw bɛ o ŋunu da ثم nin ye kabako ye dɛ diden u bɛ ŋunu min da a b'a ka di da o kɔnɔ u bɛ di da jiriw la a bɛ di da fangoro fɛ a bɛ di dumuni a b'a ta jiri nɔniya bɛɛ lajɛlen na
o de kosɔn di kɛra fura ye kira ko a ka sahaba dɔ ma n'o nana f'a ye ko ne balima ko awa kɔnɔ bolila kira ko di d'a ma a ko n ye di d'a ma dɔ farala kan a ko taa di d'a ma kuranɛ ye tiɲɛ fɔ e balima kɔnɔbara a ye nkalon tigɛ a kɛnɛyara di ye fura de ye tuma dɔ la habatu sawuda bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ tuma dɔ la kelen bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ tuma dɔ la a bɛ baara kɛ jiriw la naam ka segin diden e ka dumuni kɛ kabini jiridenw bɛɛ lajɛlen na i ka dɔn i ma ka siratigɛ la o kololen miniji bɛ bɔ kabini o kɔnɔbaraw la o nɔniyaw fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ fura b'a la maaw ye ka bɔ banaw bɛɛ lajɛlen ma dalu bɛ o la maaw ye maa minnu bɛ taga se ala ye aw da ka segin ala bɛ aw niw minna maa bɛ wuli aw la u bɛ minnu sagi ka tɔɔrɔsiw lamajigilen ma yalasa tigi kana na dɔnniya a ka dɔnni kɔrɔw tɛmɛnen kɔ fɛn wɛrɛ si la Allahu ta'ala dɔnkɛla dun ni danfɛn bɛɛ lajɛlen ye sebadu ala ayi aw do fasaya do kan gɛrɛsɛgɛ la maaw ma kɛ n'u y'o fasaya y'u gɛrɛsɛgɛw saginbagaw ye fɛn kan ni a bolo ye o mara olu ko dama ka kan o la anam yalo olu bɛ nakarili de kɛ wa ni ala ka nɛɛma ye ala dun a ye n'o ye furumusow kɛ aw ye kabini aw yɛrɛw la hawada kabini adama galakɛkɔlɔw de la a ye denkɛw kɛ aw ye kabini aw musow la ani mɔdenw ala ye u gɛrɛsɛgɛ kabini halalaw la jiridensenumaw yala olu bɛ limaniya de wa ni badara ye n'o ye nkalon ye boli ye ala ma olu u bɛ kafiriya ni ala ka nɛɛma ye u bɛ fɛn batu nka ma kɛ Allahu ta'ala ye n'o tɛ gɛrɛsɛgɛ samali mara batulibagaw ye ka bɔ sanfɛ ani ka bɔ duguma ni falenfɛn ye fosi a tɛ se k'o mara u yɛrɛw tɛ se k'o mara yɛrɛ a kana ntalen da ala ye bari ala de b'a dɔn de aw dun aw t'a dɔn ala ye ntalen da jɔn na n'o ye marafɛn ye a tɛ se foyi den kelen kan ani mɔgɔ min n'an ye o gɛrɛsɛgɛ kabini na gɛrɛsɛgɛ la n'o ka ɲi o tigilama a bɛ na fagali kɛ kabini o la dogo la ani bangala yalo jɔn min ni fɛn t'a kunna ani hɔrɔn min ni se b'a ye yalo olu bɛ damakaɲa wa man kan de tanu bɛ ala ye a bila maaw sɔn caman u tɛ hakili de ala ye ntalen da cɛ fila la o dɔ la kelen o ye bobo ye o tɛ se foyi den kelen kan bobo in donni dɔ a ma kɛ kan yɔrɔ yɔrɔ n'a ɲɛsin a tɛna ni hɛrɛ yala o jɔn in bɛ damakaɲa wa ani mɔgɔ min n'o bɛ ɲamarali kɛ ni tilenya ye o tigilama a bɛ siratigɛ kan ni o siratigɛ in tilennen do sankolo dogolen bɛ Alahu de ani dugumakolo yama sanga kɔɲɛ ma kɛ o komi n'a fɔ n ye komiko de
أو هو wala qiyama ko in أقرب aka surun n'o ye إن الله Allah ta'ala قدير naam dɔnkɛla don على قدير qadirun seba don على كل fɛn bɛɛ lajɛlen kan والله ala أخرجكم ala de aw labɔ من بطون ka bɔ أمهاتكم baw kɔnɔbaraw la لا تعلمون a tɛ شيئا foyi dɔn وجعل السمع ala ye tulo kɛ لكم aw ye والأبصار ani ɲɛw والأفئدة ani dusukun لعلكم a dɔw la aw تشكرون ana ala barika da أولم يرى yala olu ma filɛli kɛ dɛ wa إلى الطير ka tɔrɔ kɔnɔ ma مسخرات halakaw ni n'olu kolonnen dɔ في جو السماء sankɔlɔ kɛnɛ na ما يمسكهم foyi tɛ kɔnɔ ninnu sɔmina ka bɔ binni ma إلا ko الله ala kelen pewu de إن الآيات dalu caman bɛ ذلك o fɔlen in na لقوم maaw ye minnu bɛ limaniya والله ala جعل سكنا a ye sigiyɔrɔ kɛ لكم aw ye بيوتكم kabini a ka so kɔnɔnaw la وجعل بيوتا a ye sow kɛ لكم aw ye من جلود kabini لنا bagangolow la تستغفونها aw b'o taali fɛgɛ ɲa يوم زعنكم n'o ye tilise a ka wuli dɔn na ويوم a إقامتكم n'a b'a yɛrɛkɛli nɔgɔya a sigi dɔn na وأساسا ani ala ye doni fana kɛ من أوصافها kabini baganw a ye birifaninw kɛ kabini baganw caasiw la وأبوارها wa bariha n'a ɲɔgɔnmɛsiw la وأسعارها ana baasiw la متاعا ani daamuli ka da waati dɔ ma والله ala جعل ظلالا ala ye sumaw kɛ لكم aw ye مما kabini fɛn na خلق n'a ye o da وجعل a كنانا ye kundogoyɔrɔw kɛ لكم aw ye kabini kuluw la وجعل سرابيل ala ye doloki kɛ لكم a ye dolokiw kɛ aw ye تقيكم o الحر doloki ninnu bɛ aw tanga الحر funteni ma ani nɛnɛ ma والسرابيل ani dolokiw تقيكم nam بأسكم o b'aw tanga a ka kɛlɛ gɛlɛn ɲɛ كذلك a ko dali cogoya la يتم ala نعمته b'a ka nɛɛma dafa عليكم aw kan لعلكم a dɔw la o تسلمون ana silamaya فإن تولوا n'u y'u kodi ka bɔ limaniya ma إنما البلاء laseli de bɛ e mahoro lamini ka ni o bangalen don يعرفون نعمة u bɛ الله ala ka nɛɛma dɔn ثم ka segin u b'a don nakari وأكثرهم u yɛrɛ sɔn caman u كافرون ye kafiriw don ويوم e ka don ta se نبعث شهيدا dɔn min n'an bɛ kununni kɛ من كل أمة kabini mantɔn bɛɛ lajɛlen na شهيدا seere la ثم ka segin لا يؤذن u tɛ diɲɛ للذين aw ye كفروا minnu kafiriyara ولا هم u ma kɛ yɛrɛ fana n'u b'u ka segin minɛ وإذا رأى الذين tuma min ni maaw ye yeli kɛ ظلموا maa minnu ye doyoni kɛ العذاب lazaba la ولا u tɛ يخفف lazaba in nɔgɔya ka b'u ma ولا هم u ma kɛ yɛrɛ fana ينذرون n'u b'u ma kɔnɔ وإذا رأى ni الذين maaw ye yeli kɛ أشركوا minnu filan ka fiyara u شركاءهم jɛɲɔgɔn sɛtanɛw la u قالوا b'a fɔ ربنا ya an ma هؤلاء minnu de ye anw jɛɲɔgɔnw ye jɛɲɔgɔn minnu n'an ko kɛra ندعو n'an b'u wele من دونك n'an ma kɛ ni e ye فألقوا u القول ye kuma di إليهم ka tɔrɔ yɛrɛw ma إنكم ko aw لكاذبون walahi a ye nkalontigɛlaw de وألقوا السلام u ye sulhu de إلى الله ka tɔrɔ ala ma يومئذ o don na وعلم fɛn tununa ka b'u ma n'u kɛra u b'o nkalontigɛ الذين maa minnu كفروا n'olu kafiriyara وصدوا ni kafiru ye mɔgɔw bali عن سبيل ka bɔ الله ala ka sira jɛlen ma زدناهم an y'olu jidi عذابا lazaba ye فوق العذاب lazaba kɔrɔ in jukɔrɔ بما ni fɛn sabu ye Kanu n'u kɛra يفسدون numu baara ويوم e ka dɔn ta se نبعث don min n'an bɛ kununi kɛ لكل minɛ أمة mantɔn bɛɛ lajɛlen na شهيدا seede la عليهم aw kan ale
alayhim ukan min anfusihim kaminu yerew do wajina nana bika ni shahidan shiri ala ni mandon nununga wanzalna alkitaba anye kitabu jigi alayka ekan tubyanan bangalila kulli shay'in fembela jelenye wa hudan ani kana wa rahmatan ani hine wa bushra ani nisoja lilmuslimin silamawi inna allaha ala ya'muru ala be nyamaralike bil adli ni tlenyaye wal ihsani ani nyumanyaye ala ba fe bela jelenga tlen ya fam ko ala be nyamaralike ni tlenyaye tlenya jumai ala ko ko anga minki anga baraw ke o ke shola qurtubi la janodi inna allah ya'muru bil adli wal ihsan alati nyamaralike foni jogo nyumawndi igere matko ala kira kalana walidu bin mu'arata kan ko inna allah ya'muru bil adli wal ihsan walidu ko ako wallahi billahi ni ko anga chere fode jaabi qur'ana de wallahi kadi wallahi qur'ana kadi wallahi cenya baka wallahi ajir sunkorla abululedo wallahi ajir ju sanfela adenedo manin figa kuma folete ni fiu manin fi tisega ni fo ha ni kafirke kuma kan Usman go akon nema ko Usman dedi nema silamaya ko daminala fo sami de la ala kiranyi sallallahu alaihi wasallam fo gani aya njigi kasoro ne be kira yoro limaniya sabatira ni dusukuna ne aya ngala walidu bin mu'aratu kan akombal makede sagi kalainga ne sagi naka ako ngallani alai wallahi jabai bun masudi ko ninde aya umbela kafli bai aya nkelenga fen chaman faranyonga ni aya indo herabbe aya be faranyonga awa maganga nyuma ke aya befo moganga yiroma nya juguma na aya befo na khaje ole aya lakali o ba foko tlinya jaga ani nyumaya ya fam zakatul adli al-ihsan ibe nam zakatul adli al-ihsan tlinya bi boni eresita minye o nyumaya se jaga o ya fay banaya jaga o nyumaya la dawlatigiya jaga oye ika nyumangi ika mowe nam ibn Abbas ko adlu de ka sharia ko la ilaha illa Allah isanu de oye ka fardawdi ayafam adlu ka sharia ko la ilaha illa Allah محمد رسول الله ويادلوي إنسان كبارك يا فهم نعم وقال أكو العدل خلو الإنداد العدل خلو الإنداد أكو عدل دي كألا تناومنا
k'a bɔ i dusukun na fɛn fɛn n'a b'i batu ni ala tɛ a ɲuman n'a juguman k'a bɛɛ lajɛlen ŋuna k'a b'i dusukun na ka ala kelen pewu batu. والإحسان ɲumanya أن تعبد الله i ka ala batu كأنك تراه komi i b'a ye. وأن تحب n'a sɔrɔ i ta ye ala ɲɛ b'e la. naam. وأن تحب للناس i ka kanuyali kɛ mɔgɔw ye ما تحب fɛn لنفسك na n'i b'o kanu i yɛrɛ ye. إن كان مؤمنا n'a kɛra limanajon ye تحب أن يزداد i إيمانا b'a kanu i ka jidi limaniya ye. وإن كان كافرا n'i kɛra kafiri ye تحب أن يكون أخاك i في b'a الإسلام kanu a ka k'i balima ye في الإسلام. silamɛya la. nin de don o ko ala bɛ ɲamariya ko an ka tilen. bon tilenya in fana a bɛ ɲini baara bɛɛ lajɛlen na. tilenya in a bɛ ɲini baara bɛɛ lajɛlen na ani yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na. an filɛ kɛnɛ min kan n'o ye kalan kɛnɛ ye ala b'a ɲini an fɛ ko an ka tilen. an ka tilen an ka kolow n'a sɔrɔ an b'a fɔ cɛ de bamanankan na an k'a fɔ a fɔcogo la. an b'a dɔn cogo min an k'a a fɔ cɛ o cogo la. alhamdulillah an hakili la an bɛ ka dɔ k'o la. ala ko an ka min kɛ faridaya sira kan an ka o jɛya ka o banga ka a kɛ o kɛcogo la. a ko an ka min to yen an ka o to yen k'o jɛya ɲɔgɔn ye k'o to yen. alakira sallallahu alaihi wasallam a y'a ɲamara ni min ye sunna sira kan an k'an seko kɛ a bɛɛ lajɛlen kɛli la. an kana kelen to yen an k'an seko kɛ a bɛɛ lajɛlen na. a ko an ka min to yen an k'a bɛɛ lajɛlen to yen. ayiwa o de ye tilenya ye o de ye ɲumanya ye. n'an y'o kɛ an ni ala bɛ to ɲɔgɔn fɛ. a faamuyara o de don. donc sisan nɔ nin jati na ni maa min ye baara kɛ ni nin aya ye dɔrɔn i ka ko bɛ ka ɲi. n b'a fɔ n bɛ segin a kan ni maa min n'i hakili to sunna ka taabolo jɛlen ninnu na ala kɛra ka sunna min n'a sahalen don ni diɲɛ bɛɛ bɛnna o sahali kan o ye sunna jumɛn ye o ye komi n'a fɔ al-madhahib al-arba'atul mashhura madhabi naani an b'a fɔ an bɛ segin a kan. madhabi naani ni maa min y'a kelen o kelen minɛ ka kɛ muqallidu ye muqallidu i b'i ka dalu di ni i ka muqalladu ka kuma ye. ni karamɔgɔ y'a faamu tan ni karamɔgɔ y'a faamu tan ni ka taabolo y'a faamu tan ni ka taabolo y'a faamu tan ni bari ka sababu kɛ a b'a sɔrɔ e t'a hadise yɛrɛ ka madlulu dɔn ka ɲɛ hadise yɛrɛ daraja i t'a dɔn ka ɲɛ hadise yɛrɛ mako bɛ fɛn minnu na i t'olu dɔn ka ɲɛ mansuku na mansukubaliya i t'olu dɔn ka ɲɛ kuranɛ fana b'o cogo kelen na. o kuma na fiqhi fan fɛ i ye baara kɛ n'i ka mazhabi ye i y'a faamu parce que olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka tila pewu olu tɛ kuma ni ne dɔn o ye bɛɛ lajɛlen sɔnna u ye k'a fɔ olu de bɛ kira ka sunna dɔn karamɔgɔw dɔn sunna la ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan. komi n'a fɔ alimami maliki an y'o fɔ aw ye siɲɛ caman diɲɛ bɛɛ bɛ n'a kan mɔgɔ mɔgɔ dɔ bɛ jate o bɛɛ bɛ n'a kan k'a fɔ ko alakira ka sunna la alimami dɔn ale bɛ tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ye a bɛ bukhari ɲɛ a bɛ musilimu ɲɛ. bukhari karamɔgɔ de ye maliki ye musilimu karamɔgɔ de ye maliki ye. u bɛɛ de ma fila ka bɔ a ma u sɔnna a ye fana maa si ma deli ka maliki lagosi awa a di seko la. bon o sira kelen kan ala kɛra ka taabolo jɛlen sali la i b'o de ta. kunun an da tora la yan nɔ komi waati bɛɛ mɔgɔw da bɛ se a ma ko bolo min na ni bolo jigin anw bɛ kuma in cɛ ka b'u da la bari ka sababu kɛ diɲɛ dɔnnikɛla bɛɛ lajɛlen bɛn'a kan ko ni jɛmakulu fila bɛɛ lajɛlen ka sali ka ɲi fɔɲɔ tɛ dɔnnikɛla si ni ɲɔgɔn cɛ i ko yala bolo minna ka sali wala bolo jiginna ka sali ko yala juma in ka ɲi fɔɲɔ foyi tɛ dɔnnikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ la. bon o de kosɔn a ka di an ye a dusukun yiriwalen ka to an bɛ ka baara kɛ cogo min an ka ala deli dɔrɔn ni dongo u kana an sama ka taa ala kuta kow ma. n'o tɛ silamɛya taabolo kɔni na min filɛ an bolo an k'an wasa don a la nɔgɔ si t'a la a jɛlen don pas. kunun kamalen ka ɲininkali la kabini an wulila kunun
kana bila fo bi an ka sigili la n'a sɔrɔ maa minnu ɲɛ kɔlɔsi ne y'a bɛɛ lajɛlen kɛ baasu la bolojigin ani bolomina ne yɛrɛ bɔra kumaw kan ani dɔnnikɛlaw ye baaraw kɛ a babu kɔnɔna na ne de tun t'a dɔn k'u ka baara sera fo o degré ma kɔsa in yɛrɛ la u ye baara dɔw kɛ ka bila internetiw kan karamɔgɔw bɛ sigi ka u ka kutuba kalan fɛn kan YouTube kan YouTube u ye baara kɛ la dɛ tiɲɛ yɛrɛ la n'i ya u lamɛn i b'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ka kuma n'u ka dalu ye ni maa min ko dalu tɛ bolojigin na e k'olu dɔw lamɛn man i b'olu dɔw ta k'a lajɛ i b'a dɔn tigitigi k'a fɔ min dɔn kuma lasurunya na hadise minnu n'u b'a fɔ bolomina la u y'a bɛɛ ta par pièce kelen a bɛɛ ye dayifu de ye yawo dalu tɛ se ka jɔ n'a si ye Bukhari kumana ni min ye o kuma labana kɛra min ye ko wa'adunu yani mi faqila yunima n'a sɔrɔ maa min bɛ Bukhari kalama ani Muslim kalama o kumana bolomina hadise min ye ko k'u b'a damide donc dalu tɛ se ka jɔ n'a ye o bɛ fara ɲɔgɔn kan min b'a la aw ɲininka man n'a y'aw ja n b'a hadise bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan défaut min bɛ hadise min na a sɛbɛnnen b'i bolo masin kɔnɔ yan n b'a fɔ a ye bɔ ka d'aw ma a bɛɛ ye dayifu de ye fɛn joli kuma tɛ se ka dalu tɛ se ka jɔ maa si ka ko nin de ye alakira ta ye nin tɛ alakira ta ye parce que bolomina dalu jɛlen bɛ ka tɛmɛ bolojigin dalu o jɛlen bɛ hadisew kɔnɔ ka tɛmɛ bolomina dalu kan voilà bolojigin dalu o de jɛlen bɛ hadisew kɔnɔ k'a fɔ alakira y'a bolo jigin i y'a faamu n'a kun kabarila suma arsalahuma a bɛ sɔrɔ k'u jigin o de dalu sɛbɛnnen bɛ o de sɛbɛntiyalen bɛ hadisew kɔnɔ ka tɛmɛ minnu ko a ye bolomina kɛra kan an kɔni bɛ min fɔ aw ye dɔrɔn n t'a fɛ ka kelen giriya ka kelen to dɛ ne b'a fɛ de a sikasikalen don dɔɔni k'a fɔ ko n'i y'a ye bolominanaw b'a fɔ k'u bɛɛ ka ɲi ni i ye taabolo min mina o ye tilenya de ye silamɛya kɔnɔ inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan ala bɛ ɲamara de i ka tile o tilenya in de sira kan an bɛ kuma fɔ nin fɔcogo la nka n'a kɛra ko k'an dankari ɲɔgɔn na n'an y'a débat dayɛlɛ yan nɔ i y'a faamu a b'a dɔn min b'a ko la quoi an bɛ kɔni min ɲini silamɛw fɛ dɔrɔn k'a faamu ninnu tɛ fɛnw ye n'a bɛ dulon ni adamaden ka akida ye akida in kɔni an k'an jija kɔni an k'o senuya ka bɔ nɔgɔ min b'o la an k'o bɔ a la ala ka kelebantiya nɔgɔ b'o la an k'o bɔ a la ka ala kelen pewu bɔtɔ an kana fɛn fara ala kan an ka o sira senuya mais min ye bolo minɛ ni bolojigi ye dɔnnikɛlaw b'a dɔn ka fɔ fɔnya kelen foyi t'o la ka ɲɔgɔn da kolo jan dɔrɔn bolomina tɛ se k'a fɔ ale sunnamɔgɔ ye ko bolojigina tɛ sunnamɔgɔ ye i bun tɛmɛ ta ko ni bolominana min y'o fɔ ko e ye bidiya mɔgɔ de ye i bun tɛmɛ ta bolominanaw u ka taabolo karamɔgɔw yɛrɛ bɛ kuma ni o ye k'a fɔ ko o tigilama ye bidiya mɔgɔ de ye k'a fɔ bolomina ye sunna ye bolojigi tɛ sunna o ye bidiya de ye kilahuma mina sunna ne y'a faamu ko alakira ne alakira ye cogo min o y'a bolo jiginen don a ka baara fila laban y'o de ye a banna e y'a ye don dɔ la a y'a bolo minɛ a banna tugun ko a banna an bɛ ka taa n'an ta ye mais k'a fɔ kelen ta ye nkalon ye e ye bala wuli e ye fitina wuli i mɛ e ye sunna ye don tɛ sunna ye e ye nkalon tigɛ i ye bidiya kɛ a banna tilenya silamɛya ka baara bɛɛ lajɛlen mago bɛ tilenya na ne an kun tilenna an filɛ mankan min na sisan ma sɔrɔ mankan bɛɛ lajɛlen b'a la bisimilahi i ka dɔn ala bɛ ɲamarali kɛ ni tilenya ye ani ɲumanya tawhidi tilenya ani ɲumanya a dawul faraid komi n'a fɔ n y'a fɔ cogo min nam ani sinji dunkew sɔnni ala bɛ fatandenyali kɛ ka bɔ ko cɛjugu ma fɛn fɛn n'o ye ko cɛjugu ye ala b'an fatantenya ka bɔ bɛɛ lajɛlen ma ani kɔngɔn
ani bamoma يعظكم ala bi awaju لعلكم adolaw تذكرون ana waju limina وأوفوا ay dafalige بعهد الله ne ala ka laydu إذا عهدتم tuma min na Allah dugange Allah du nyoyara ولا تنقضوا الأيمان agana kalilu waya بعد توكيدها agelelengo وقد جاءتم كفيلا wa jatum ladi نعم abate aw yarake عليكم ayereuga كفيلا garantie إن الله ala يعلم ما abi fem bela jelendo تفعلون naboke ala bi abi fem feke ala ba be kalam ولا تكونوا akana ke كاللاتي kalleti كالتي akana ke komi na ho muso jogoya muso akana ke muso jogoya la نقدت غزلها no ya ga geze bordo من بعد قوة seme gofe أنكاسا bordo liula تتخذون أيمانكم abaga kallu somina دخلا chiefenye بينكم ani yonje أن تكون أمة ko jama kage هي o jamai أربا ni o jidile do من أمة ka tɛmɛ jama kan إنما يبلوكم الله ala be aw jarabi de به ni jama ye وليبينن nam وليبينن a be bangali kɛ لكم aw ye يوم القيامة qiyama don na ما fɛn na كنتم n'aw kɛra تختلفون n'a bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ فيه o la ولو شاء الله n'a kun ye ala ja لجعلكم ala kun bɛ aw kɛ أمة jamakulu ye واحدة n'o ye jamakulu kelen ye ولكن nga يضل من ala bɛ mɔgɔ kanda ala bɛ mɔgɔ lafili يشاء n'a y'o filili kanu ويهدي من ala bɛ mɔgɔ kanda يشاء n'a y'o ka kanali kanu وتسألن o bɛ aw ɲininka ما ka bɔ fɛn ma كنتم n'aw kɛra تعملون n'a bɔ baara ma muso dɔ de tun bɛ madin k'ale na ka da ɔgɔdilaha a tun b'a ka jumusoninw bila u ka kori parata n'u tilenna ka paratali kɛ wula fɛ laasara waati a b'a ko k'a bɛ tigɛ tigɛ a gaari bɛ tigɛ tigɛ wa ala y'a jira silamɛw la ko k'o jija u kana kɛ o ɲɔgɔnna ye i ye baara min dilan ka tila k'o baara in wɛya kana sɔn o ma naam ya kana sɔn o ma bisimilayi ولا تتخذوا أيمانكم a kana ka kallo somina دخلا tiɲɛni fɛn ye بينكم aw ni ɲɔgɔn cɛ وتزل قدم sendege kana na sa cɛne بعد ثبوتها sendege in sabatilen kɔ وتذوقوا aw bɛ laban ka nɛnɛni kɛ السوء kojugu la بما ni fɛn ye صدرتم n'a y'o baara a bɛ aya in kɔnɔ fatanti hali bɛ nin aya in kɔnɔ ka bɔ ka kalli kɛ namara kama ani janfa kama ani birisali kama aya in bɛ mɔgɔw fatantiya ka bɔ o ma ka kalli kɛ namara kama ani janfa kama ani ko birisali kama naam صدرتم ah بما صدرتم o tɛ ko sabi ma n'a ye mɔgɔw bali sadatum n'a ye mɔgɔw bali ka bɔ ala ka sira ma ولكم عذاب laadaba bi aw ye عظيم min tɔɔrɔ ka bɔn ولا تشتروا ثمنا silamɛya diina min dɔ diina yiriwalen dɔ silamɛya ye tilenya diina ye ani kekuya ani hikima diina dɔ o de kosɔn cɛ nana alakira ma sallallahu alaihi wasallam tafsirtigiw b'a bɔ yan nɔ cɛ nana alakira ma a ko alakira i ka diina in ka di ne nka jogo dɔw bɛ ne la ne tɛ se k'o bɛɛ bila dɛ n ka jumɛn bila o la n'a y'a sɔrɔ ni n ye dɔ bila o la n'o bɛ ɲɛ a la a ko ye jumɛn ye a ko ne ye maaw bolola fɛn ɲɛ n b'a ta a ko ale bɛ sɔn jɛnɛya ma a ko ale bɛ nkalon tigɛ
ayiwa alakira ko n b'a ɲini fɛ i ka nkalon kelen to yen a ko n ye layidu ta a ko kana layidu bɔrɔtɔ dɛ a ko ayi a nana fɛn dɔ ye a ko a b'a suɲɛ a ko ne ye nin ta sisan ni nana ni Mahamadu ye ɲininka ko kɔni ma suɲɛli kɛ n bɛna fɔ n ko n ye suɲɛli kɛ dɛ ni n dun ye suɲɛli kɛ a y'a jira n na a ka diinɛ la n'i minɛna suɲɛli na walima n'i yɛrɛ jɔra a la ko i ye suɲɛli kɛ i bolo bɛ tigɛ a ye suɲɛli to yen a ye jɛnɛ fana to yen o cogo la hadili fɛn fɛn la a y'a bɛɛ to yen a sayara ka na ko wa ko n ye nkalon kelen to yen o kɛra sababu ye ka tɔw bɛɛ lajɛlen toli nɔgɔya ma nkalon de ye kojugu bɛɛ lajɛlen ba ye nam ولا تشتروا ثمنا a kana sɔngɔ falen بعهد الله ne ala ka lahidu ye قليلا n'o ye sɔngɔ dɔgɔmani ye إنما fɛn min عند الله n'o bɛ Alahu Taala yɔrɔ هو a ko خير o de ka fisa لكم nam لكم aw ye إن كنتم n'aw kɛra تعلمون n'a b'a dɔn ما fɛn min عندكم n'o bɛ aw bolo ينفد o bɛɛ lajɛlen bɛ ban وما fɛn min عند الله n'o bɛ Ala yɔrɔ باق o bɛ d'u ma o ti ban وليزين الذين nam fɛn min bɛ aw bolo o bɛɛ lajɛlen bɛ ban fɛn min bɛ Ala bolo o ti ban dɛ kumana i k'i jigi dɔn Ala ta la adamaden i bolola ta in i k'o to yen nam وليزين الذين Ala bɛ mɔgɔw sara صبروا minnu sabalila layidu dafali kan أجرهم u ka sara u ka baraji la بأحسن ni ما fɛn la ɲuman ye كانوا n'o kɛra n'o b'o baara من mɔgɔ min عمل n'o صالحا ye ɲuman baara من ذكر kabini cɛ la أو أنثى wala muso la وهو k'a sɔrɔ o tigilamɔgɔ مؤمن limaniya jɔn dɔn ولنحيينهم an b'o tigi la ɲɛnamaya حياة ɲɛnamaya la طيبة ni o senuyalen don ولنزينهم an b'u sara u ka baraji la بأحسن ما ni fɛn la ɲuman ye كانوا n'o kɛra o b'o baara وإذا قرأت ni ye kuranɛ القرآن kalan فاستعذ ni ye kuranɛ kalan ni laɲini tanga ɲini بالله ni Ala ye من ka الشيطان bɔ sɛtani ma الرجيم n'o ye farala bɔnfɛn ye إنه i k'a dɔn sɛtani ليس سلطان se tɛ لهم a bolo على الذين maaw kan آمنوا minnu limaniyara ويتوكلون n'o b'o jigi sɛmɛ على u ربهم ma kan إنما سلطانهم sɛtani ka se على الذين o bɛ boli maaw de kan يتولونه minnu bɛ bɛnsɛama ni batu ye والذين ani maaw هم olu tigitigi مشركون n'olu ye filankɛfɔbaga ye ni Ala ye وإذا بدلنا آية n'an ye ayan falen مكان آية ayan don nɔ la والله Alahu Taala أعلم ale de ye dɔnnikɛla ye بما ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye ينزل n'a b'o jigin قالوا o b'a fɔ إنما أنت e Mahamadu Lamini مفتر e ye nkalontigɛla de ye بل a bila أكثرهم o sɔn لا caman o يعلمون tɛ kuranna ka hakika dɔn ani nasikh ni mansuku o t'a nafa dɔn قل Mahamadu Lamini k'a fɔ u ma نزله روح القدس saniya ni Jibirilu de y'a jigin من ربك ka bɔ i ma rɔ بالحق ni tiɲɛ ليثبت الذين yalasa na maaw ninkun sabati آمنوا maa minnu limaniyara وهدى ani kana وبشرى ani nisɔndiya للمسلمين silamɛw ye ولقد نعلم an b'a dɔn أنهم k'a fɔ olu يقولون o b'a fɔ إنما يعلمه بشر maaninfin dɔ de b'a kalan لسان الذي maaw ninkun n'olu bɛ jɛngɛ ka tɔrɔ o tigilamɔgɔ ma أعجمي o ye faranfinkan ye وهذا ni kuranɛ ye nin ye kan de عربي arabukan dɔ a bangalen dɔ إن الذين maa minnu لا يؤمنون n'olu tɛ limaniya بآيات الله ni Ala ka ayaw لا ye يهديهم الله Ala t'u kana lazaba b'u ye min tɔɔrɔ ka bɔn إنما يفتر الكذب الذين maaw de bɛ nkalon tigɛ لا يؤمنون maa minnu tɛ limaniya بآيات ni الله Ala ka ayaw ye أولئك o tigilamaw olu tigitigi olu de ye nkalontigɛlaw ye من mɔgɔ min كفر n'o kafiriyara بالله ni Ala ye بعد إيمانه a tigi ka limaniya kɔfɛ إلا من fo maa min كره n'i y'o tigi karaba ni jigira Ammar bun Yasir de la o ye a fa a n'a ba o y'u bɛɛ lajɛlen seedeya
Yasiri ani Sumaya ayo jumai a Yasiri ni Sumaya to yo kono juguya ka bela jelena nam من Momi كفر no kafirara بالله ni alaye من بعد إيمانه atika limaniya kofi إلا من ko mami كره nuya karaba وقلبه ka soro a tigi dusukun مطمئن a basigile do ni بالإيمان limaniya ye ولكن ko ya soro alakira ko yeli dusukun gumbe cogodi ikumbe dufone ma wati mi dusukun gumbe cogodi ako wallahi ndade ya fono dusukun gumbe basigile do ako alisine nuya nyon gele bisa nyonga nam walakin ga momi ترى no tigiri wala بالكفر ni kafiraye صدرا disiye عليهم غضب dimin bolukan من الله kaba ala yoro ولهم la عذاب va buye minga bon ذلك o baga bagale أنهم ka sabu ke ulu حبوا الحياة yi nyana mai de kanu الدنيا no kuntala kasrun la harakan وأن الله ani kafala لا يهدي القوم alati mo kanda min ye kafiru أولئك الذين olu de mɔgɔw ye الله ni ala ye nɔrɔli kɛ على o قلوبهم dusukun kan وسمعهم ani u tilaw وأبصارهم ani u ɲɛw وأولئك o tigilamanw olu tigitigi غافلون olu de ye ɲinanbagatɔw ye لا جرم tiɲɛ dɔ أنهم k'a fɔ olu في الآخرة lahara la olu tigitigi خاسرون olu de ye maa pɛridelenw ye ثم ka segin إن ربك e ma للذين maaw ye هاجروا minnu y'u sigiyɔrɔw bila ka taa Madina من بعد ما fɛn tɛmɛnen kɔ n'u jarabi ثم ka segin جاهدوا n'u ye jihadu kɛ وصبروا n'u sabalila batu kan إن ربك e ma من بعدها fitina in tɛmɛnen kɔ غفور yafabaga do hinɛbaga do يوم e ka don ta se تأتي كل نفس don min ni nin bɛɛ lajɛlen bɛna تجادل a bɛ dalu deli kɛ نفسها ka bɔ a yɛrɛ kun ma foyi ti a hami n'a yɛrɛ tɛ nam توفى كل نفس o bɛ nin bɛɛ lajɛlen dafa fɛn sara la عملت n'a ye o baara alahala ma olu لا o يظلمون tɛ u tɔɲɔ ضرب الله مثلا ala ye ntalen da قرية dugu la كانت dugu in kun kɛra آمنة dugu basigilen ye مطمئنة fɛn ko majazu mursalu alaqatul mahalliya a ye makanu fɔ nka a ka makinu de ma sigiba nam مطمئنة n'o basigilen do aminatan halakon dugu limanalen ye مطمئنة n'a basigilen do يأتيها a رزقها gɛrɛsɛgɛ binna la رغدا a nɛɛmale من كل ka bɔ مكان fa bɛɛ lajɛlen fɛ كفرت dugu in kafiriyara عنهم الله ni ala ka nɛɛmaw ye فذاق الله ala ye dugu in lanini لباس الجوع kɔngɔ ka sirili fanina والخوف ani siran بما ni fɛn sabu ye كانوا n'o kɛra يصنعون n'o bɔ baara وقد جاءهم رسول a b'a di kira nanu ma منهم kamin'u la u كذبوا ye kira in nkalontigiya أخذهم العذاب lazaba y'u mina k'a sɔrɔ olu ظالمون dɔnkɛlaw do فكلوا a ye dumuni kɛ kabini fɛn ye رزقكم ne الله ala ye aw gɛrɛsɛgɛ o la dagalen na ne a sinalen do واشكروا a yi ka barika da ala ka nɛɛma a k'o barika da ne aw kɛra yaw ta'budun n'a b'a kelen batu إنما حرم الميتة ala ye ji fa de haramuya عليكم aw kan ani joli ani jɛfalisogo ani fɛn min إلا n'u y'u kan kɔrɔ da ala tana ye n'o ye فمن mɔgɔ min n'u y'a tigi degun غير باغ ni bagabanti tana do ولا yaadalen tana do إن الله i k'a dɔn ko ala غفور yafabaga do hinɛbaga do تقولوا kana a kana fɔ لما lema fɛn ma تصف n'a ألسنتكم ninkun bi ko makankutu الكذب a kana tugu ka nkalon tigɛ de هذا k'a fɔ nin حلال nin dagalen do nin haramalen do k'a sɔrɔ ala ma daga wala ala ma haramuya
a yɛlɛ sana nkalon tigɛ k'a da Ala la maa minnu n'olu bɛ nkalon tigɛ k'a da Ala la olu tɛ niyɔrɔ sɔrɔ damu dɔ n'o dɔgɔmani ye lazaba b'u ye min tɔɔrɔ ka bɔn anw ye fɛn haramuya maaw kan minnu yahudiyara n'an y'o kalan i kan ka ko ninnu ye an m'o tɔɲɔ nka u kɛra u bɛ tɔɲɔni kɛ u yɛrɛw la ka segin e ma maaw ye minnu ye juguman baara ni filibantiya ye ka segin n'u tuubira o tɛmɛnen kɔ ka baara ɲɛ e ma o tɛmɛnen ko yafabaga do hinɛbaga do i k'a dɔn ko Ibrahima ale kelen kɛra ummatan ɲɛmɔgɔ ye batubaga ye Ala ye a kelen ka batu kun ka ca ni dugukolo kan mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka batu ye diina milalen ye a ma kɛ filankafu dɔ ye a kɛra barikadabaga de Ala ka nɛɛmaw ye Ala y'a sugandi a y'a kana ka taa siratigɛ ma n'o tilennen dɔ an y'a sɔn diɲɛ in kɔnɔ ɲuman na ale lahara la wallahi a bɛ wuli maa ɲumanw dɔ ye ka segin an ye wayi de ka na ye Mamadu Lamini ma an ko de i ka Ibrahima ka diina de batu ni diina milalen tigi do Ibrahima ma kɛ filankafu dɔ ye u ye sibiri tɔɔrɔ kɛ maaw de kan sibiri faridaya u y'u faridaya de ko do u y'o bila mɔgɔw de kan minnu ye ɲɔgɔn fɛ ɲɔgɔn ya Ala ka nabi ɲuman kan yahudiyaw de u y'u ɲamariya de k'u ka abajuma dɔn k'u k'o de sugandi u ka batu ye a ko k'an t'o laɲini u ye sibiri sugandi inna rabbaka imma a bɛ kiiri tigɛ o ni ɲɔgɔn cɛ kiyama jo don na fɛn na n'o kɛra u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o la weleda ka di ma ka siratigɛ ma ni kɔdɔn ye ani wajuli ye n'o ka ɲi bi tilen wajuli la kana nambara don wajuli kɔnɔna na kana janfa don a la kana wajuli kɛ k'a sɔrɔ i ka laɲini tɛ diina kanani ni diina dɛmɛni ye k'a sɔrɔ hakilila wɛrɛ de bɛ e la min ni Ala ta tɛ kelen ye yere nin yɔrɔ kan'o don wajuli la wajuli kɛ ni kɔdɔn ye ani kuma wajuli ɲuman nam e ko sosoli ɲɔgɔnya ni kɛcogo ye o kɛcogo in n'o de ka ɲi e ma ka wele ka taa la bi ayati o du'a ye ila hujaji o de nam inna rabbaka imma ale tigitigi ale de ye dɔnnikɛla ye ni mɔgɔ ye n'o filila ka bɔ a ka sira ma ale Allahu ta'ala ye ale de ye dɔnnikɛla ye ni maa kannalenw ye n'aw ye tajuru sara kɛ n'a bɛ lazabali kɛ a ye yankatali kɛ nin fɛn ɲɔgɔnna de n'o ye aw tɔɔrɔ n'o ye wallahi ni aw sabalila sabali o de ka fisa sabalibagaw ye nin jigira Alakira sallallahu alaihi wasallam u y'a binaki sida min kɛ a ko wallahi ale b'a sara maa 70 la Ala ko da cogo ye nam wasbir e ka sabali mage fo na Allah ta'ala de kana dimi u goro i kana ke degunna kamini fenye no bo dabale jugo udla ala bi fara mɔgɔw kan minnu siranna Ala ka kutaw to ye ani maaw olu tigitigi n'olu ye ɲalikɛlaw ye ni batu sabali ye